Qur'anu ale tafsir kene la hormayoro de jemake ki dale kene ka sun kele do ka mame senge kata kini ba fe ibi daga sno ko fo gorondo enga ka damne sama sen kata fon ma fe jendi kenna yemma kadda o kene ka o tafsir kene ala ko tafsir kene buya ala ka pama ka de do ngani sun keme ki senge ja ko e bi da o da yoro be kini ba fe ma shidda le ngana numa ba ko ka damne misri labana kana fo sama sen nuna akana to aka dawlu konnana o qur'ana tafsiru bunya cheni ala ka bunya feno anyuru kango bunya ita kiniya wafe kata adda kasnogoy mama yado itiska nya daliko ta kiniya wafe ki daga snogo bashitala qur'ana bunya ni kene kana to ikake o doya bay mi nyine na be snogo la kaka wuli ka boy kata yabe yasin ikugura ayato ay afusiru sango ta jora yoro mi dale kono fo samase nun gonnana o dayro de ka tay ya kata fon ma fe jendiga na daga ke o qur'ana tafsiru kene ni sinogo bila bita ya be la basitola tafsiru joyoro sango yalla je ornatere kono sula to foto filikero fanana de furqan ni fatir o fla bo manyobe o anana se kaye fatir jokera ale de la anyo de kala ka ba andamne ka ke yasila o mamun yoru billahi minani ke allame dugu kono lu do de wele ka anyefo minu mi allame kabini sanjaw anjora yoro mina ya wele ka anyefo ango galla jena oratar la ko kanga la jako to beni atara soro fili de gara tola oratar mo fili la tola o fatiri lillaba anjora ire ma andamne ironi ire choy o surat yasidi anga andamne surat yasi o damne ire la fatiri de bananve أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشروا بمغفرة وأجر كريم إنا نهنه الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين
alhamdulillah qur'anu tafsiru kana no ye ka qur'ana dakurnyaw bayilema kana bamanangala ka wala wala kungurunda singoro wala wali afodemo tafsiru ka wala wala ba qur'anu asula bisaba yani worona ode suratu yasi ma minu ma ka laje to kana angle kala kan warawla sulam bisaba ani worona afodemo suratu yasin أعوذ بالله أمتغيني ألف من الشيطان كبشتنا الرجيم من غير فرلا بوفني كبالك هننا يدكرين على القرآن كنو إذا قرأت القرآن فاستعذ بالله الشيطان ني أبنا القرآن كلانو أنا ني على كدكرين سنماني أي تانغا ني على كبشتنا تورما ما تسكي كبشتنا يركشي كبشتنا تورما ني علما إدمه القرآن دي دكرين سنماني dakuriya sanama mi ka don neni aw an bɛ ɲɛ b'a la n bɛɛ bɛ se ka maga la nka n'a ta bɛɛ kuranɛ kelen kɔnɔ ala b'a nɔdenya k'a fɔ wa innahu la qur'anun karimun fi kitabin maknunin la yamassuhu illa almutahharuna kaba ko ayaba ko i k'a dɔn nin ye gafe ye kalanw caman do la qur'anun kalanw caman do dɛ karimun a bonyanen do nka o n'a ta bɛɛ ko fi kitabin k'a bɛ gafe kɔnɔ maknunin min datugulen do kinana to ye datugula ye la yamassuhu ma si tɛ se ka o datugula ye mɔ a la illa almutahharuna wanne ala ye maa min saniya fara a ka jɔnsanumaw kan o kɔni tɛ abada e tɛ se ka datugula ye mɔ a la suratu waqiya tɛ wa nin ye dakuruɲa kabako do ye kuranu kɔnɔ ko a ɲɛ b'a la a b'a bolo a b'a kala k'a k'a diya n'a ye ko a badaw ta ye ko a datugulen do ni ala fɛ maknunin la yamassuhu maa si tɛ se ka datugula in dayɛlɛ ka bɔ a de la illa almutahharuna fo ne yɛrɛ a ye maa min saniya o kama ni mini maa sanuma minnu dɛmɛna ummatu muhammadiya kɔnɔ abdulkadir jilani sheikh ahmad tijani sheikh hamahullah kaulak ibrahim nyash atawari tuba ahmad sirim bamba o n'a ɲɔgɔnna dagamana wali minnu bɛ jamana wɛrɛ o tɛ sigi u ka kuranna ka ten jango alakira muhammadu sallallahu alaihi wasallam ale ka bato kɛcogoyaw min ni maa miliyɔn wu y'a ye k'a to ɲɛnamaya la san 23 o bɛ ka lajɛ sufɛ tile fɛ bɛ a ɲɛ b'a la kamalen dɔw wulilen do denmisɛn dɔw wulilen do k'u fari fɔni k'u bɛ alakira ka bato ko cogo ko kuranɛ dayɛlɛ ka o kɛ fɛn kura ye mɔgɔw bolo ko mɔgɔw bɛ ka min kɛ k'o t'a kɛcogo ye e mɛn ka nin kɛ yala i ye maa sanuma ye wa
ye sanjol ke kalwala ye sanjol ke ma nyuma fetamana ye sigo nyuma ere ke wa minu ni sagolo dugolo shira olu ka ma nyuma ya ka olu yo ka bato ke ado abara lezi miltiti dafa ka suru nyata muhammad law nyakoro o mo no no matu ma ya ko o ma nyuma ndo bana hijabu to ni ala krache olu be ala kare bato jira kechugo jira chumi abe atakati abdul kadir jilani aya kabodo ho ta fatu fo shetana na fo ko ala ko ki lafiya sella sa ye doke ye mingo bo sake hanga noroti kundo ako shetana ma ko ako ye fenye de ako ye ba fe kane mala saka tami ne be muhon mi no fe ala ma fo muhammadu mo chena ye sel mingo bo sake illa fiyati ne mi ni muhon ka kalande ta kalande e ba ko fo ne shetana ayo foromi ay yele tigati katamena yere ani walu daga banaw olu temena uma ala kraka batugo toyelma ka fo sel kanga pere kanga dugo wala ma seli na ije aketa subhanallah subhanallah olu ye mutaharuna we ala yusanya yado sahaba ma million ye ala kraye selfana be selfana dugo abi fitri jogo fla pere abi sa ko jogo fla pere so mada o jogo fla bo pere la zara bi dugo afa ma million wu dimso ni macron muso ni chewla ala mamanu sani anu nanga dugule nga ala kara ko fe o kamo ashima maka ala kara ka boto chula abada lesi kadaka o yayi annana o machugo mi kene kan jara kila no ye anya mina anga makoro la ke kado ka fo olu fana yayi o karu hani ye ko la o chugo dila oni fiendo bina wulibi fiendo ko redi ala ma ya nyeta ku ala bisinga gido fere ka bina ala kere reche o chew temana o chew be dukulenga onga aya bo mi mali ye kaba ko jamana ame sisa mina da o kama bolo banga kana balala ne aw kan kuma bana bana laje e wona keme tonyo moli kono yabi ape bo manga monefo telefon manga dugo lazara manga dugo ale bo korana kono toyi ede muhammad yawa korana jina ala kira ka shugule ka singa ala kira tunu kabo mo korwa ebina mu fo labi ko manyimo mo no ye noro kono ni ayela ko kwa nyebala be ba kamra ba ka jana e konga he ne ke me ka hijabu mun dadala ma shi so go wuri ga wadala fone ma mun zugun saniya e ba sanjile ka sanwa e ni ala che ka sanire to wul ki mbare mbare ko me arab kame ko korana ko de bola abara lazi la yamassu ko abara ma shi tsega adatu la madala fone re ala ma mun zugun saniya illa al mutahharuna o kuma ala kraka sam wan saba nyana ma mi na yo ke saba ma million nyana wele ya kono no ya kono bana kono kene ya kono kele kono daha kono ala kraka ala batu chugo mama ke bi gosho la bi yere lebu tlamo folola amina ko seli o sajira te qur'an kono sa o da kurnya doy o abisa nga ba ke chugo mi 600 o te قال يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرأة وامسحوا وأرجلكم إلى الكعبين وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين فكو دبي تيا فلان بيكو فلاي وتقرأ نكونو ومانغا كي دا تقرأ نكونو نو كيما تقرأ نكونو الله كو كنيرا دي كو هو
k'i tɛgɛ fila ko kɛ kunkolo salo n'i se ɔ ne ye ala ko maa si tɛ se ka a birifini bɔ a da la ni ale ma i dusukun saniya a jiginna muhamadu min kan ni dusukun saniya tigiw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa y'ale ye ala ko a ye ɲɛdaw ko dakurunya ɲɛda a m'a fɔ a ye ɲɛdengɛw ko a m'a fɔ a ye ɲɛkisɛw ko ɲɛda alwajuhu donc bamanankan la ɲɛda ɲɛ fila in b'o la tenda b'o la tulo b'o la nu b'o la da b'o la dafurugu b'o la bɔnbɔ yɛrɛ b'o la dakurunya ɲɛda bamanankan la nin bɛɛ bɛ ɲɛda la wa n'i ye kan wɛrɛw fana ta arabukan fana n'o kɛlen don n'a fɔra wajuhu a ma fɔ ayinu dɛ min y'u ta u tɛgɛ ma sitana y'u sin k'u ta u tulo ma olu b'a fɔ ko ɲɛ a fɔra ɲɛda de wajuhu ɔ i y'o ta arabukan na o angilɛkan na o tubabukan na o tubabukan na hakili la u b'a fɔ visage nka n'a y'a sɔrɔ o kun ko ɲɛ a bɛ ɲɛ fɔ arabukan na cogo di tubabukan na cogo di yeya o ye ɲɛ dingɛni in de ye ɲɛkisɛ o tɛ kuranɛ kɔnɔ visage de fɔra donc dakuruya visage ani wajuhu ani ɲɛ da bamanankan la nin bɛɛ de b'a kɔnɔ nka sitana y'u nɛgɛ a bɛ n'a fɔ u b'a fɛ k'u yɛrɛ jira k'u bɛ kan mɛn u t'o mɛn yɛrɛ ko tulo ma fɔ ɲɛ ma fɔ da ma fɔ nu ma fɔ kuma tɛ tɛgɛ fila koli ma siɲɛ saba fɔlɔ k'o ma fɔ muhamadu min a jiginna ka sallallahu n'ale saniyanen don o y'a dɔn dakuruya ɲɛda a bɛ nin bɛɛ ta n'o bɔra yen ala kɛra a dara ni saniya min ani kuranɛ jiginna saniya min ni kuranɛ yɛrɛ a tɔgɔ de a bɛ saniya de nɔfɛ wa silamɛ ye saniya diinɛ de ye ala kɛra dɔn i bɛna ɲɛda ko ni bolo fila min ye n'o ma jɛ o tuma i bɛ ɲɛda nɔgɔ de i tɛ ɲɛda ko dɛ koli bɛ kɛ min ye f'o ka jɛ o kama nɔrɔtigiw ka nɔrɔtigi muhamadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ka aya min n'a bɛ matiya kɔnɔ mayida kɔnɔ n'an y'a kalan sisan a wale kɛtɔ a fɛ o kama ala ko kuranɛ kɔnɔ a ye muhamadu filɛ k'an ka kumaw kɛwale cogo dɔn ne de y'a jigi b'a ye a ɲɛ tɛ ne na a tulo tɛ na a tɛ se ka magana ne tɛ yelifɛn ye ne tɛ ye n ye min k'a dɔ ye k'o ta k'o kɛ n ka ciden ye a ye o kɛcogo lajɛ kuranɛ kumaw kɛwale la n'a tun ka d'a la a bɛ kuranɛ jigin a t'a jigin muhamadu kan o tuma a bɛ kɛ sa ne y'a ta i b'i ka miiriya ta i b'i ka miiriya ta ala tun tɛ jigin maa si la nka kabini a ko a jiginna dɔ de kan a y'o ladege wa m'o taacɛla fo san 23 ka dalilu bila a kan maa si kana fɔ k'i ka miiriya ta diinɛ baara n'a ye e de ye muhamadu ye wa a y'a ɲɛda ko ala kɛra y'a kɛ cogo min o ye bolo fila in de ko fɔlɔ k'o jɛ a dusukun ka sani a yɛrɛ ka sani wa a y'a dɔn diinɛ sanuma de dira a ma ka d'a kan ne k'i b'i ɲɛ ko n'i bolo forotoma ye i bolo sirama i bolo sigaritema i bolo jabama muhamadu i ka ɲi koyi o malolen filɛ nin ye bɛni minnu ko tɛgɛ fila man kan ko fɔlɔ e tɛgɛ tun bɛ mun na i tɛgɛ bɔra mun na i b'o kariji kɔnɔ ka t'o bari ɲɛdala ten wa a sɛgɛma wa a buwama wa o kama saniyatigiw ka saniya a tɔgɔ saniyabaw bɛɛ lajɛlen sanuma n'o ye muhamadu ye nɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka nɔrɔ minɛ yɔrɔ a ko a y'a tɛgɛ fila in ko fɔlɔ ka jɛ fo siɲɛ 3 poroto min b'a k'a la jaba min b'a k'a la nɔgɔ wɛrɛ min b'a k'a la sira min b'a k'a la sigaritini kisɛ min b'a k'a la o n'a ɲɔgɔn wɛrɛ min b'a k'a la a siɲɛ 3 o n'a sɔrɔ o bɔra a la sa o tuma na hali bi kana sin ka t'i bari te la koyi ka d'a kan n'a fɔra ɲɛda ka ban ne y'a daminɛ fan o fan i b'i yɛrɛ nka ala kɛra ko la n'a ye tɛgɛ fila in ko ka jɛ da min n'o de ye ala wele yɔrɔ ye a kan'o nɔgɔlen to ala wele seli ka n'i jɔ ala ɲɛfɛ k'a ka bonya fɛ k'i ka dɛsɛ jira k'i ka magatura jira k'i ka ɲinitaw ye o de e da nɔgɔlen sirama jabama layima sigaretima woroma
fenguna ngoro bi do min do yere ebne danno le ngala ko kan jo ala nyawe ko ina ala ce kakana ni mo hodu blay tachena o mana awta nyi nogoto ya dina de wa ada no le ngala ko kasama abna jo ala nyawe muhammad ko atikati wala ko ki dako fo chen saba saniya bola saniya tigi noro tigi bele jele kan noro tigi muhammad rasulullah chawcha ni fora ko e bayi nyigi niga malo lebu ibu tay ira blaw de ngane kono jen ngwa manga keta ko ma fon dekra kono ibe mi ibe korando kata muhammad ka ibe korando kata abdul kadir lani ka ibe korando kata shigama tiani ka ibe korando kata hamashina hamaullah ka nin dangale untemena je kono ya cima maga ala kraka atwadi ala batul halala ngobe mali dala de wannan nyona kusganu ne sanga willedo beba kol wulika i yereke feno ka dofo dinemo ka dofo dinema bawo mo kadim sanu shu kabla ka dinema bawo ni kafiru ha man yago ma anzalallahu wa ulaika humul kafiruna hokulu afujo na makete kurande ko tilama kafiru ami miri ibe kan bo jennemo ala karamo hono makete ala karamo sahaba mashkete e ala ka manyuma beneni i teminu na ni be min do fanga dugla ya beneni dina ma bamnu wona temena nanye kala soro lubulo e ka kafire me ka folu baka daga utewa ka itenge sungalo telefola nyin ne fo ina nyona makunda hakila kundaw ni mebe jamana halaki ika mannen tata mi dimze shiro mala amado kala ala fo ko malam ya kuma anzallahu ko albe ya ko mi voni amakete kasinga folo ka jibari nyedala ko ni makete o kuma ko ala mi voy mo ke kafiri ibe kafira fo jirmo anga jamana don baba fe mende mana ni woli fe mende mana jere kono ibe ko bere nan fo ta sala krara mo ala kara kan nyine me amaka dibila akara kana kade kadaka ala ko muhammadu e jiro lo ki ladege o kuma ala bi ko nyige kono cugumi nimbe bora kanaka a fora da alika ladega be na yidu ga be cugodi o ngamini ala kira nobla anga laje ko bulo kanako da kanako ko tei o bulo nogolemba o bo ga jilaka singa kunya kurawa dami nganga na puma fo kay magar to ki ka gonyo no kon fo ala dala o nogole ni nogo shabele jelenyi ko kurana ma fo kako kurana bora masam nyorla e ta do afuro mo kudusu ko masa sanma ba fo eki yero atwa yera sania kana ale del yero la dami ni nogo bi sigara be ko kanoko amal make ni blala muhammad la blali yera la ikal lebu fle kana bani dan ko len dine ko mo kana ken nuna sabalisa no ma rare nu yo o kamo muhammad ko na bora da ko la chen saba aka jit dogata anu fe ka bo fo chen saba muhammadu ikasanisa ikadine kasani wa dine mi nyaadi muhammad mo no dine tigara ala ma sanuma de qudusudu ko muhammad ka wala minu mo waju kono anni aba kono arabka ere kulay nyeda o de fora ama fo nyekse nga kani sani wa kono e muhammad ere da tiwade kadaka ale ma sanuma nga sanuma de ni ya boata la yira lebu dakuna yasin ima ala kundigi ya famo ya sayyid ma nyuma nga kundigi sini ya sayyid de kundigi ya welka yasin kundigi kirawla kundigi na nyuma na kundigi sanuma mele na sanuma ya fora chemi mo bi ka doni sanga otamo ke kurana famu chugomi akanga kete ala mo fode ako qul in kuntum tuhibuna allah ko aw minu ga bala fa ala fa ko
pata be wuni na ko be ala fa ay muhammad ladigi no keranne ala ba kanu ni kuti muhammad kanu ko gila fien kabini mada ale ala be atna banga jiji ga fien ay ka furula ti banga jena fulo dima ti banga jena hera dima ima le bato ga ke dogati kasro muhammad taala ala ko israure ne soro ko nyuma mi ni wodi muhammad mo wodi kanga ladigi o ngani jamana ere amma famba o ere bekera ma badoal ni ma man doala ni koroduga ni doala jamana be nyesoro chugodi amal mo adim ze fitru wafo alu datti siga siga ere bi cer genya bagata malgram yi takuriya kelena qur'ana minna bamulo misige ayenga suratul waqi'a kanu innahu laqur'anun karim ki kado cen la gafe mbabulu qur'an ko kalan jamondo de karimun abarkaledo gafi kitabin kabe gafe kono maknuni adatuledo abe ka bulo magala ba kala kakaja ko tallaki kayde ko nya datugu makununun kinana tu datulai makununun adatuledo la yamassuhu o datulai ndo wala mashi wala ma shitsugo wala illa almutahharuna fana alay ma min sanya nya yanga makoro fola ibi kalanga tisungu ke qur'ana tafsiru ga mundo ngu yado ayado de ba konay ukumana nya rabu kama otiga qur'ana tafsiru amala lazi nya figi do tiga qur'ana tafsiru balaga do fon noro tigi iga mino fe wala ma roy noro tu ga sebene ika soro lula ni mo ke ba don afo shitana be aka tlokila ego jekulu no mali kono bi nu be aka karamo baw ka kewele bege fuye ku take qur'ana take tula mama e sambina ni soro sella aba bege ni selji ni dafa wala atwari kuna mabi da kono ala titoyi sambina ni abi sella asel shima ke ni seljite asoga kuna ato dimzani kanane ni labla karamale kono kujugu o karamo boddo be kan nen dimso bebi rezoga ka foyi yasin ya e kundigi janu gidi do karamo kundigi do de janu gidi do arama do kundigi do norati ko kundigi do o de jene muhammadu rasulullah wal qur'ani nyengale qur'ana na muhammadu al hakim qur'ana minni kodon o gafedo ma do kala mete kodon onge kala ma chama be ga kodon dula wala ma famia tula ngalo ko kodon qur'ana famu de la kene nda ko kala kala te o yada mako famia tila wala ma kodon dila hikmatu e kodon de innaka ikado e muhammad lamnal mursalina e chide doy ikado e muhammad e chide doy kamana fara al hakim kodon gafe o to kodon e kalamete kodon e bni ke korna ga kibisinga o nyafo ka fara ya nyedo ko e ti tu nyek se flaga ko tlotala datala bulutala kada ka kodon dila ko den bebe nyedala wala
kodona ko kodoba no e muhammad ima ya adam na bolo fla ko la ko sele yora do kumi ngamo o yara to dongo yi na ya soro deni be far munya me yara do mina wolola أقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات obi akwar ka jira ala ka yamura min dira ko na bina sele aye asaniya yoro mun fora ko lu ko o ba soro adamade ibora nyiga la ka yoro dogolo saniya asoro sele ta ala kra ke ci ko mi sallallahu alaihi wasallam feno de be ka jira lawo adama de bi ko jugu ke ni a yoro yoro e okore aka ke wole simbon ala yamra de ko ayolu saniya aka na jo layni be feno de no fe adama de bulo fla de bi ko nyuma ka wabi ko jugu ke nye fla inde bi penjugu fle bali fle klo inde amanga mime abita dawla bo nyenyi ni manga kasamu zama abo nyenyi ni dai manga pamu vo abo fo amanga doero ma bi doe sevla be o chokelela isutra yoro fona bete onala kwa yolu ko kana mondo be fenno be kalaini na fura ko lu yoru talawo kasura dabara yi ko jugu ke yoro minun go o nogo borala nga ko jugu mi nu yo ke bolo ka keju kele daka ko jugu kele tlo ka ko jugu kele nu ka ko jugu kele sebla ko jugu kele e ka do ka fo ni men nogo bi tada ni de la anogo ti da sembo nuna bolo ko jugu kele ti jurumu ye bolo la ita dala ita do ne ngu fenedo iti do nya dangala kile klobete iti do se jingere wala ma nogo fla selani ko jurumu nga jurumu be tada ni de la ala ko abben mela ngana kata ni fanoyere wa yasalunaka ni ruhi qul ruhu min amrillah wa ma yutitum dal ilmi la qalila wara dinu anaka nyagaba ko kuma be fobe ko ashima fon ni be yoroni na de mo don da mo de ashita ni fano adai ni bana wa ko fa mimi se kata la yoro la ni ne ala tafe ale ni dan sanaya mi ni shiga segale mo ni nogoy en niga jurumu ko kebal kewni mafubal fowni debal juwe ngana jugu o noko na fo mo jurumu o de bitada ni na kana ma de ni noko kitiba ede nyeta la kiba ko ala ko nem ni da ne nyoba law wona de yako bayde o jita bulo nga ayoro minu mi jurumu sababu ya ayolu ko kana amaga tojone ala nyefe nana magar tojo ka magar tobiri ka magar teteda opmana abina fo iduna kulijila nika kulijila ne ala bulu yani ka etla o mo yimato nyongirli ani birli ani kam yimato dakur nyawla ne ala bi inni jurmu be ko ka bala ho ngane ko jurmu ke yoro era do ko kanako damanga ko e ma do daymi ko ci ma nyami nu manga ko klo mangi te sabali ngata do ere ka fo nu ngo ku yefem yire olu de wole sembo minu mbana no bi wole ke
an fa minnu bɛ wale kɛ a juguman a ɲuman o tuma juguman o ɲama min ma n'a fɔ o ma jurumu o koliji t'an bolo n'i donna seli kɔnɔ e donna ni koliji de la o kama alakira yɛrɛ ko sallallahu alayhi wa sallam seli kɔrɔtalen kɔfɛ allahu akbar kɔfɛ allahumma naqqini min zunubi kama yunaqqa thawbu al-abyad min ad-danas ala ni muhammadu saniya kaban jurumu la komi fini jabi ko kaba nɔgɔ la cogo min a tulo b'a la wa o kuma seliba n'i ko allahu akbar e donna ni koliji de la ala bolo ka ni ko ka jurumu bɛɛ bɔ a la o kama a kɛrɛnkɛrɛnlen ka tɛmɛ bato bɛɛ kan kana kɔfilɛ kana ɲɛ ɛlɛntani sew hali fari ka siɲɛ ni dɛsɛ tɛ o man ka kɛ kuma tɛ dayitini dumuni kɛ ni nufiyɛ mɔ n'a ka i bɛ masa bolo ka i jurumu ko de ngo sharti ye min e yɔrɔ minnu bɛ jurumu kɛ physiquement olu ko kana n k'a dɔn k'a fɔ a ka di ye nka bolo ka jurumu kɛlen e fɛ n k'o yafa ɲɛ ka jurumu kɛlen n k'o yafa nu ka jurumu kɛlen n k'o yafa da ka jurumu kɛlen n k'o yafa sebila ka jurumu kɛlen n k'o yafa i dogoro ka jurumu kɛlen n k'o yafa o tuma ne ye nin bɛɛ ko kana ala ko wa i nana a kama sa dɛ a tɔ tora ne ta ye e m'olu ko ka jɛ wa nka u ye jurumu min kɛ o filɛ nin na dɛ baara tɔ ye ne ta ye ala kira ye ne walawala ala ne muhammadu ko ka bɔ jurumu la i komi finijɛ bɛ ko ka bɔ a nɔgɔ la cogo min e ka kuma in lajɛ ni ala kɛra nin fɔ waati jumɛn ala akbar fililen kɔfɛ k'a jira n na seliba n'i ko ala akbar wa i donna koliji la ni koliji la ala bolo i ɲɛma jɔ i basigi i jurumu bɛɛ ka ko ka bɔ i la nka maa min t'a dɔn seli yɛrɛ damana jurumu ka wari kama ala hakili ko a tɔgɔ ye di i bɛn'i jɔ ka ko dɔ kɛ ka tɛmɛ n'i yɛrɛ ye o ko ta t'a fɔ fiyewu ko yɔrɔ minnu ye jurumukɛlaw yɔrɔ ko ka bɔ a la k'o tɛ kuranɛ kɔnɔ nka kuranɛ min wele alihakimi ko kodɔnda tigi la a tɔgɔ de kodɔnda la kalanjɛ b'a la ngalangale ko ka sɔrɔ kuranɛ hakimi de don kodɔn de b'a kɔnɔ muhamadu ye kodɔnba de muhamadu ye hakimi a y'a bɛɛ bɔ dakura in kɔnɔ wale de maa sɛnɛnenw bɛɛ lajɛlen ka kuntigi ye ala siratin mustaqimin e muhammadu bɛ sira tigɛ tilennen kan tanzil al azizi jeni ka jigini de ye kuranɛ in ye ko masa setigi al azizi masa setigi ka jiginen do arrahimi wa ka hinɛ ka ca a ka magari ka ca n'a ka hinɛ n'a ka magari tɛ seli ala a tɔgɔ de ala balo t'a la koyi ala ka foyi tɛ seli la n'a ye bɛɛ ja maa si kana seli ala mago tɛ an ka seliw tɛ ala bolo a da ka di ne de la ko dɔ de bɛna ne ma fɔ k'a sara o y'i ka yanko bannen ye i ka yanko banna i fɛn bɛ sa i ka taa ala ma ɔhɔ o ye ni de ye farikolo in bɔra bɔgɔ la o bɛ don bɔgɔ la yan o bɛ mugumugu k'o kɛ bɔgɔkolo ye min bɛ sa i ka taa ala yɔrɔ la seli b'o de nɔfɛ o ye jumɛn ye ni saya tɛ ni sɔrɔ ni tɛ sa dɛ ale bɛ bɔ farikolo de la an bɛ sɔrɔ k'a dɔn la diɲɛ ja adamaden ye su de ye ni farikolo ta n'an ye su de ye an bɛ ka fɛn fɛn fɔ filɛli min kɛ kuma min kɛ a bɛɛ ye ni de ye ale de baara bɛ k'a ye n'ale bɔra farikolo la i bɛ sɔrɔ k'a dɔn su don o ko i bɛna i ka i balima na a fatulen a fɛn bɛɛ dakɛɲɛnen don komi e nka cogo t'a bolo bilen dɛ ale ka ɲɛnama taara n'i y'a bɛ k'a bolo fila yɛlɛma k'a ɲɛ komi ka d'a kan e ta in bɛ yen wa i ta in yɛrɛ ye su ye komi nin ɲɛnama min b'a kɔnɔ e ta in ma taa fɔlɔ de n kan ka adamaden waaju dɛ i balima i bɛna deli la foyi tɛ farikolo jɛ fɛn fɛn b'e la o b'a la nka a tɛ se ka foyi kɛ bilen dɛ hali ɲɛ tɛ se ka komi ala ko o kabako fɛn in dɛ n m'o dɔnni d'a ma o de ye n'i ka baara ye wa saya tɛ ni sɔrɔ n'i bɛ se i kana ne ala de fa fɛ a farikolo in min n'aw b'o ye a bɛ magaw la o ma bɔ n kala fɛ yen dɛ
ala ko e jefe ya ay to minundu ay jide minundu ay lemru minundu elantani farkolo be dila ka bo de la o de yelma ka kamanu e farkolo me dila ka bo la ne ala fe min ni de fiola ni mi fiera la wona bo wele koy ono ya soro farkolo joledo na manya mo bo pira no ya soro abirledo na manya mo abibe pura no ya soro daledo na manya mo abitoli tuko chite farkolo asaledo farkolo shude wa bora shula bora shula tuko onge aramade fen no o ba soro ayo se ba koro faade kasoro yikono ke dai nanga nga jirde du fa mo ne ma o de kadanye o asra sara ala kuruma ndaje dumini o kara nyoyo kara kini atwa di maloy o kara elendani fa nga tasma ke ka de folo ka fa paki o ala ko kara chori aya kono so sola o fargolo de bola shu wora shu la koy abe tama min nyina ma mi ne o black na o de atwa bi tama o atwa bi pmo o atwa bada o atwa basiki ni o sama ka ba bana o nyina ma mi tala la kado seli bo de no fe seli ka laini ye o saniali de o pmana fami mi o ni noko o yenne ne ka kewele jugu ngania jugu bara jugu o jurumu de bita dawla o pma bolo kon yake nga jurumu ti dabolo la abtada nidila data bete abbe bita nina ni to yana farkolo ya to nyo wala ko nay jo nyefe ikiko e may ne no ray bina do ko jila kiko i kan no ko be to nyigay ko ne esanu ma bi bo selio de amal make jurumu ko radi do kana sali ala fiu ibita ko wati assalamu alaikum ala kalenaka ini jurumu to bo misri kono tere de sara kitika ko jewa ede zaki nyako wa ede zaki tuloko wa ne ma de zaki tawko ne ala ti de zaka niko de ya kaba ko randa fennu may no yere ko danga dala ide amina ko dimba ade ka bwa ko ga dayi de ma no ko chugo kitiba ka nu kala ka boji kala kemeki trefa dumo ni bay nya soro ka ko wula fe iba ko de wala mayde aka dayi wa de do aba ko ka je fiya ka da ko la wala ko on magari ani hina mi med badu suguna ka nyashi de mo ne de yo do law wa hina mene alla ka yesho mo ka boy akara to sai ka soro ni jurumudo ay na seli ay na ngako e ma don ngadi nagi ko ko jurumuna farda no ida jonforo be telefona sella ka ba nga ere be ka miri ni ngoy ngara de cheno ala ya fama nga jode singa do sokono allahu akbar ala jole ni fle do teneni ciow mirlan ni la nyamoko yi akoka bwala selika ketula abina fo itilaka do nyegela ko gura ka iko ka je opma nogo di flogo fe name fe ko la hanni nogo bata be ta ko gura ni mam ye selifa mo anyamo bo ande seli chete fo itika farala wana saradu afara karta sara ani sanma bonni furukolo lati kayela save ala ko melka mo ayapbe asanma bora wa sanma na tofle bismillah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati dunga jona ima so farkolo ki ne ko ay taki pre chugo ira ko je kono ko na sigan nanimo ganna ya soro seltike anyama jurumu to chama bi kanina de wala fa mel ko mo aywa asanma borane ala fa nga no na to de an kasana to do e me katana janame kono janame to suma kata no ko mburki ka wala moma ta fe ne de kasi ngone no ti do aljina na ay nga ka sanye ne mi ngenna makeni de kunye o yeseli de ya ni mo ke yakun ni no ko kon willa ka bo farkolo la pero de mo ba mbede no janame le kawi o fona beli de kon na juga de ibana ka ko herela o ana guru nyekumu ga sare o nge ni sanu yesanu bla tasma no be boala o ana ma de kadala o tasma ma da ko ala kon na ga jude la
adawara de eknganga inno ko ngo ka sor de gundala watimi itora jiet lungo fo mogada ayma tasma fle ano buri ga wala ko na kajugu sade wala ko edo juwa nyinde ko do wati drimo tle kurru singa doki kadda tugi dala kakashi ala dala nyol ni fle mile ni fle ala mindu wela mitami ni shuya duwa kubala no juguta ala ne de jongo ala fo nyaketa makutu ala ko de kadne jongo ala fo ne de yitrie ne ba do katame nganga nyin ne ngudi mo ka fo ina chena avasame ande semen de la gudi ayado yake ayak ibi kuju kan menam nyale adon ayado ila abado fanga mila ayo dimo ayado tse fana kanyako ka fo de ya fo masai nga keta nga akina fo foi make wala ande seledo chew de sala so de sala dizon de ma goro de sala kabaku nga do ta fam balai lahi fonda foi mandiga selibo ni ya famanyo misa ka foi mandiga bo vle etwani ndaba makoro Tanzania mumubo ni janeme inni goshika pebo ala alere bisranye saka magaila kadaka yamura mindire dolemo o enno nyimini de na enno mboyla katase dali chugomo ala ni dada chugomina atakwala kamagaila na magarela alere bifa o kama alere kala yini bige boya iko be ko jibi shufli gata kana mo chugomi no to jan atwali ni sana ka ba jan fa tife alijina bi lain sare wala bi ganga tay nga bita soro munu nyuma ka je kona olu ino lu cheka jan sade ibi ku jan saw ibna damna de olu betala ala kange woti la maw doye kumbi korta kaminu bles kiamadu fana de fade da kene fade ngene o de kiamadu yete yaw kiamadu de fade ngene chobi nyon dai ngadanini abilla be ni mami da ala kula ya aida ala ko be kero jime la harabi ni ro jime ya kaba ko do sa ala ko ale je masri amito o masri ne no fe panga se wati bisi akwa ko ro de ni sa etega se ko ble kana dimise na kibi dine ko sebe wa ko etarite kamo ni misafle ala ko lahara yen kono keme ka nyonda chugumi ko lahara nyonda ka jugo yede anye bo nyobe yen kono chugumi lahara nye bo nyobe ka jugo ye لتنذر قوما ما انذر آباؤهم موسى محمد ka sodran like jama kulla ma unzir abahum ufaw sodran ba manomo okora uso ufaw ma sodran o mo gafil no ma o nyina ne do tengala ko kalamo ala karamina larabu ma watimi uga jogo no ganya ko ambo fo nga jugo am mo kawtaya go boliko o nga jugo am day kadaka san uwa chamanda bena kasoro mama chumo no ma ala titi minate faka ma chimo afore nyena e banawa ala ka minade be o ko ma timina fe faka sura ka chidena o ma lituzira ko man ko munguso e ga ke ika mugo sonzira ma unzira abahum minu ni ufaw ko mo ko tam mugo sonzira ba manu mo o ma lo ba mina jenebe ni zina ka bire do ku te nyu to nyo ko muhammadu nye chumo umma ya amba dakna gura larabu tloble magan larabu lakra rabu ramununa o ka jogo no ganya ko boliko o ko jugu je sha betay
ni bamano yin ba fo lu nyono bamande te ni ka do yin ko bamano o be jo wera nya dawa sino fana be ala ko awshita minu no larabu de do anye ko baliya adda ko baliya ene te fen fen bamania shetana era kwa larabu kuma akapkeka tameshabeka politiga sankono jita farkuluka ma de bamanga nyene kulungulo bitake jo kebe so tan sabai nyefe ala kira yu soro nela sanke me chamon muhammadu bara soro de bina ko ye muhammadu ko ya fa koi cheni ya fashabla utashi no woyo fali ne la yine de ala de yakishi ngai fanga soro nana amata sara okuma emi selama famu ni ba nyafo mami nyina ibla ala kira bla rola magaya ni yara majigina atashi don aminate ni nyigira la kasage de ko nogo era do no do ala krap manga ka jama kulu manga wero waju ere nogo kundu tabo nga gwere nyono de na muru latigay ko non goti to eterke etamanya krechendo gorama ay nyodro josonado ibi gwere la de doni e baka la fana bi ga la do abi baro ganere sa kafiru do kana gerala akata abana Muhammad bin kabru kono kana baraka blene wa bi jom hono jono na ke Muhammad dinge ikadi kesam wi kan na dine kono saniya kono go tamve bi ameka nyigi mo la ko dugu bare makata tikati kana kan neni kana ka jonani ala wodi fo korona kono Muhammad ko kana mga ma unzira aba'uhum olu yoruti de ku mogo to mogo tekra ko kala mo tedina ko kala mo yebs nga taw fo kafiri la ko tiketi annege kasene atugo jira la bana nga yeni ga ke ko famu aide ganda na famu abina do ka foki iya bo toro de kono ayra kunya ire bla de ku kono ko bali akadiwa inyo ko bali akadi datri ko bali akadi gama dama menola o kole ne bi ta jaare bulu yi wonne mi choro sa bi jongde kasura jotala ko mama diga daga do be ko masuya bi chodo ana dimi ko jugu akima butango boy alin ni so jawati de ko ni bugo sawulila o ka soro bebe aka inu mine kata ko be ngwali aka ndindandi wati kwa bete de nyamo kana fe bire dagu ne ala mo ku ala mas na ala nu na ku ngabara ngu dikew o ebita o tigilama fenge don fo aka do ka fo men no la jamme nyira ka barabi bulu de ama magandale do ara ka dakurunya atwadi weru kele ka uka jo karkar ka boy ama faro ka tara uka atwadi jo bado me afamo ko zul kafaini yadla ka bulu flajenya parce que imi naka do bi dokulo wi afo mo kulo ba do seji abo seji be kono weru de fengo do olu de bina atwadi joli ka ka olu de febe ka ba ala kiran nane sallallahu alaihi wasallam kana dinan nyafo ka famu be no to men nu yoru nana ka fo jama nyira ka on ne ajiri tagana on ne adese on ne akulo boya kono bi na on kono ko mi zeji on no seji wa to mala on ne tokoda nga on gele de joli ke ba yaka on ma kalo ne na do go ka ngolo ka kan ngani muhammadu indana mo no mala ko aka soro ka shi nyemi ndo ko zel kafaini aya fefew kala kra barkada muhammadu ifol datangu jang me ka doni jugu ta danyira ku
an men no jugu de la ja zalka fayni nimisa mi mena folo ni bato kasoro ne ka kore la ne nyana ngane dana ngulungulo ye ndesiga sai kabala ngamuna bayani kava muhammad niche يا ذا الكفين لست من عبادك ميلادنا أقدام من ميلادك أين دفع جوي موفلو يا ذا الكفين لست من عبادك ميلادنا أقدام من ميلادك أقول بلوجا إجوا لتو يوا أقول نكام قولون إبلي أبانا korole dimi bena ngone ka koro idala na nyina ngona ka wenna nguru kare kuri nyefe ala muhammad ni ce inni hashawtu nara fi fuadika miladuna akdamu min miladika ako buluja mina tasma du ila sisa ngonga kora ye dlala nyana dimi beni kanva ngani bise kola wayla be mina tasma do ila sira muhammad ni ce yan lafiya atara tasma do joina ka jini ani so jara me de ku mina toro mina ngale taro ko abe de kula nyeti ko finiti ko tabiga njewo na alni ko era chera o ti muhammadu katlaw bela kana fendo tagabla kana ngolo nyefe kasra on de adla muhammad ni ce joye taflan chetike tasma do ala karaka ko ka ayde ayran ni sura ayay ka bocena ala kiran no bodde gumina dina de beti upma salaman lakika dina doma jotigi ona nyono kana gringa neni kana gringa nyigala doni fakra benen ado bina teme ere ka ire ni ala chebaro ka karsa benyebi ere kirasa wi kana noro kono de nga ala bi fanga daw minga boyete fu yere ba fo jongmala wabo wala ke ebi do sura ika barajila o ko kana jo sabula wala ko kana ne kana ka jonne ni a wala ko de ye hinala anya fay bani o la ke ndege fatuma kele ma ndayele li لقد حق القول عليه على اكثرهم فهم لا يؤمنون akonga kuna ko ya odakuriya ikado o chetigera chamanga de fahumu opmo otila ma la yuminuna olutina le mena fa fede ma janga ngon dero ay ni ala ko be ni cidengo muhammad mo opmana akuna ke ma nyana ma doy fandande na soro dugu ma bado kuno ko ma abu jahali afata ko ala kra bena ke afata de ko ne cidengo be alamo ka bo chamo okunga ke dugu ma bado yi nga muhammad yatime di fosoko apata utika keo ira boya yata ahlakira ona nyono afode mo ko kuna ko ya odakura chetikira uka laqad haqqal qawlu ala aktharihim adama de bi tanya fede nyini nimi meka foni ni adama de da chode de ama ko baw niu kala ala ulaje ebina ne feno edugona ka hera donga yana ka famu abitatu bilagui yeni ga sodo dudo kono ajara de torba sona de niemni nege ati doya modru fana beti dara folo modru minu ngi manga folo o bisigi ni wati sira obi karrage o de na folo denge borano wara kana no wati mase modru bay ma karrara damne toro bay breke ka kella ko mange ko nege bina golu do anga dugono nege ka pmaya ote ka bobo atashi no nga abina shido barbo o mange ka fe ndo sangana ke wa sura shido na nawo men dinga snage ba ni rek la ba ta dongoy ibi sawale ni ngakoy war ma je ta nan dore bara bi kete kata de o ye
an yɛru yɛrɛ dama adamadenya yɛrɛ ka da ka cɛkɔrɔba in ka faamuya olu ka ɲɛnama kɛ wa ni lahalaw ka jan o filɛ k'a bila ka baara in dege k'a sɔrɔ a dabara ka hɛrɛ kama kira minnu n'olu ɲɛ bɛ mɛlɛkɛw la lahara koɲɛw o bi tigɛ tigɛ o ɲɛ kɔrɔ o ni ne ni e min sa k'olu kana ne ni an ɲɛ tɛ foyi la an ka diɲɛ masoromafɛn ninnu kɔ n'olu ko b'an minɛ u ka faamuya hakɛ ma o man ɲi dɛ o kama ala ye hinɛ f'u ye a ye makari a y'a cun k'a sumaya u t'a dɔn nka n'u nana dɔn aw yɛrɛ bɛna fɔ a pa tɛ se ka na inna ja'alna fi anakim aghlalan i k'a dɔn ni ala ɲɛ ngolomata n y'o bila u kan kɔnɔ fahiya ila azkani ngolomata o kumana ko n'an bɛ don fo bon bon kɔrɔ fahum mukmahuna o kuma kan janen do ten ngolomata namɛ fo bon kɔrɔ kan jan wajalna min bayni aydihim saddan o bolow fana ni ɲɔgɔn cɛ an ye ballan bila ye wa min khalfihim u kɔfɛ fana saddan ballan bɛ yen fa aghshaynahum o kuma ko ni ala ye u datugu o kɔrɔ ye an ye u ɲɛna filɛliw an y'o datugu fahum la yubsiruna o kuma u ɲɛ tɛ ko la u tɛ se ka yeli kɛ adamaden laada deli o de bɛ taa kɛ ngolomata ye adamaden bolo a bɛ don i kan la wa i siri juru a cayara sa dɛ laada sirilen bɛ kɛ laada la fa bɛɛ fɛ n'o bɔra ye adamaden hakɛw karisalakaw ninnu bɛ ka juru bi kɛ ngolomata ye ka bila e k'a la n'o kɛra kun o kuma taa ɲɛfɛ o bi gwɛlɛya segin kɔ o bi gɛlɛya munna n bɛ misaliya ta an bɛ waati min na ala kɛra ka waati man ka olu sina ka wele da ko an ɲɛ bɛ dɛ cɛnin da ka di n'a ka kuma maa ma ko sera k'a ka kuma lamɛn a bɛ kɛ baara ye o kuma man ka sina ka ci bila magana dafe dugu ma ko an ka jow kɛmɛ ka paraw bila an ka kamalen dɔ kun nka a da ka di fɛn fɛn ka ɲama a kana lamɛn o kuma kabini kelen n'a bɛna magan jɔ a jɔ magan sugu la n'a y'a ye tɛmɛ a kɛrɛfɛ walima ka kɔrɔmugu don a tulo kɔnɔ a kana ka kuma mɛn n'a y'a lamɛn a bɛ taa fa fɛ dɛ nin ji bɔra min magan a dugutigi yɛrɛ ka kuma don sisan dugutigi fana y'a lase a ka dugudenw ma o bɛɛ ye sirilasirilen o bɛɛ ye ngolomatasa min bilala aw de kan na hali n'i ye muhamadu ka kuma a bɛna cɛ in don nka e ye dugutigi kan da magan yɛrɛ olu a kuma ayi dɛ e tɛ se ka na muhamadu fa fɛ bilen o ngolomatɔw bilali kan na abelkasi dugutigi ci na ne ale ma ale ye kun kɔmi k'a fɔ a ka maaw ye nka ale yɛrɛ dara yɛrɛ la a ka faamuya n'a ka kodɔn bɛ cogo min ko ka taa denmisɛn dɔ kɛ o ka kuma k'ale minɛ o bɛ se ka kɛ cogo di o kama a ye kɔrimugu don a tila a nana maga nka tila ka o tɛ se ka kɛ yɛrɛ sa a ye kɔrimugu bɔ ka taa ala kira fa fɛ piyan ka taa kuma lamɛn ci min bila la ma o y'a sɔrɔ a ko nin ye tiɲɛ ye koyi o b'an bali na cogo di nin ye kabako da ye a ka dugu muhamadu ayi ni n'o a ka ɲi ne yɛrɛ bɛ taa an ka dugu bɛɛ don sisan ala kira ko a ma ko kɔni a ko muhamadu nin ka ɲi a taara i kɛ wajili kan u ka dugu la dugutigi bɔra dɛrɛ o ye dugutigi canja a sɛgɛra ka na ala kira yɔrɔ la ala kira ko o kama e girinna n ko i k'i jɔ ala kira sɔrɔla ka dugawu k'a ye k'a bilasira a taara o se yen ala ye dusukun magaya ye nka mun y'a to dugutigi sina ka kɔrimugu bɔ a tulo la
olu y'a fɔ k'a kojugu sa n'i ko k'i bɛ adamaden yɛrɛ gɛn ka fara ɲɔgɔn e de b'a su ka k'a kan o dutigi o bɛ se ka kɛ cogo di nka o kangari min nara o fana de bɛ kɛ ngolomata ye ka bila maaw kan na hala k'a fɔ a b'i kɛlɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ a tɛ sɔn o kama ko ngolomataw na mɛ fu ilal askhani fu bombo ngɔrɔ o tuma ni fɛn kɔni i bombo kɔrɔta tan kɛrɛ filɛli walama kɔfilɛ o bɛɛ bɛ gɛlɛya nin n'a ɲɔgɔnna kangarida ni dutigi ka kan walama a tɔgɔ ye kotigi yɛrɛ kɔta o bɛ adamaden sɔrɔ fɔ tiɲɛ bɛ taa k'i to nin ne ko n b'a kɔrɔbɔ ka lajɛ o hali bi ahmadiyya ko ye mɛ ten imam mahadi nani ko ahmadi e kanu lamɛn dɛ i ama ko ninnu kana lamɛn kana se ka nin bila u yɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔn papa ka bɔ tiɲɛ na i tɛ se k'i kɔfilɛ bilen ala ko ɲɔw datugu jijeni an ka arajo sigire waati ala ni juguya fɛ yala ka maa si kana lamɛn maa si kana ahmadiyyaw ka kuma lamɛn dutigi yɛrɛ kan ka da dudenw ye yɔrɔ n'o fɔra ka ban e yɛrɛ kan ka da o de bɛ denmisɛnw bila k'a lamɛn o n'ale denmisɛn kan ka ma da ye wa o bɛ se ka datugu ten denmisɛn dɔ taara k'a bɛ taa ale yɛrɛ fɔ sɔgɔma fɛ o tulo bɛ ahmadiyya arajo la ko ba mun kɛra ko boyi ne n'aw ka kan wa a y'a dɔ la sa k'a fɔ ja bɛɛ bɛ k'a lamɛn tiɲɛ a da ye k'a nɛnɛ ye o na ni ɲɛjugu siri an na jijeni u yɛrɛ tulo b'a la bi ta an ka dɔw bɛ jisuma jara sorondiga o bɛ san 100 ni kɔ bi olu ye ahmadiyya daminɛ baw ye a b'a lakale Cheikh Umar Kante ala ka hinɛ na bitigi b'a fɛ ale de dɔnniba ye a ye ahmadiyya faamu komi dugu ka juguya bonyalen don o tuma n'i bɛna i bɛna k'i n'a fɔ i bɛna bɔ mɔ de san walama i bɛna tagala gomi san walama i bɛna fɛn dɔ san bitigi kɔnɔ i t'o la ka sin ka y'a dɔn bitigitigiw u bɛ fɛn dɔ kɛ nka a da bɛ yɛlɛ u yɔrɔ bɛ bɔ a fɛ u bɛ don k'u b'u t'o la ka sin k'u suli ka don bitigi wo fɛ ka don bitigi kɔnɔ yen ka tɛmɛ ka taa Cheikh Umar ka du kɔnɔ a mana bɔ mɔzɔn a b'a fɛ ka ahmadiyya ɲɛɲini nka komi dugu kɛn bɛ ka koro bila an kana maa si don dɛ Cheikh Umar fɛ yen a k'u tun bɛ don ten don min n'a ye arajo kan mɛn ko ahmadiyya ko n kana se ko la nin bɛ ka fɔ kɛnɛ ka bi wa n ko ma an dogow ka don bitigi kɔnɔ an ko jarakɛ ala bɛ se ko la koyi aw kuma kuru ka don bitigi min kɔnɔ dɛ ka taa kuma min ɲɛɲini o filɛ ka fɔ arajo la bi a tulo bɛ n kana ta nka bi ɲɛ y'a janfa k'a fɔ ɲɛ y'a janfa jara kolobakari Camba i ka foli bɛ yen o waati gɛlɛn waati la Camba Tarawele de ye o k'u bɛna Cheikh Umar ka misiri ci ka bɔ yen Camba Tarawele a y'i ka marifa ta a ko man kɛ maa min kɔni ne bolo maa fɔlɔ min bɛ birikiden kelen wɔɔrɔ ka bɔ an ka misiri la a ko i ba ye Siwolo a tɔgɔ nin bɛ kɛ ne kɔ nka i ba ye Siwolo an bɛɛ jijɛni ka denw an dɔw fɛn min na k'o tɛ kɛ a ko dɔ k'a wɔrɔ a wɔrɔ ala ye masa ye o Camba Tarawele aw b'a dɔn min do bi wa ale de ye jijɛni dugutigi ye bi jijɛni ala ye dugutigiya munumunu ka na s'ale ma bi an ko Tarawele kɛ a kɛra cogo di don min bi marifa ta n ko nin bi tɛ kelen ye dɛ i ko n gɛnna ka bɔ wolo la i gɛnna ka bɔ wolo la nka bi ala y'i don wolo la fo k'i kɛ a tɔgɔ ye di wolotigiw kuntigi ye jijɛni dugutigi de do bi n'a b'a kuma o ko a bɛ kasi ten cɛw kan ka sabali Camba bɛ yen bi kɔrɔ nana nka n'a ye miiri f'a ɲɛjiw bɔ ani maa caman y'a k'olu bɛ kaburu kɔnɔ ala ye si d'ale ma
kana bo mango yala kana dugu yɛrɛ tigiya d'a ma ahmadiyya président de do kabini o waati ahmadiyya président do juguya ba b'a nɔfɛ b'a ko a tɔgɔ ye dugulen dɛ ala ko a ye sabali sa caman bɛna dugu d'i ma a da sira ma bɛɛ ko caman wa i ka ko y'i kɔrɔ bi maa si ta i n'a cɛ i ta don a kasira a ye miiri don tɛmɛnenw na maa kelen min kun y'a bɔ wolo lɔ o yɛrɛ ye wolokuntigi ye bi caman n ala ye se kora ala de ye yɛlɛma musa ye don an ka sabali ɔ a na fɔmɔ a na kɛnɛ ta maa min kɔni y'o o ta ka da i yɛrɛ ka tiɲɛ bi taa k'i to o kama ala ko an ye balifɛn bila u bolo fila ni ɲɔgɔn cɛ ka balifɛn bila u kɔfɛ maa kuma mɛn b'a karisa a na kɛ tan a banna o e tɛ se ka tiɲɛ ta bilen tiɲɛ bi taa k'i to i tɛ se ka tiɲɛ ye ka d'a kan o kumaw n'o lahala o b'e ɲɛ kɔrɔ ala k'o bɛɛ fili na tiɲɛ sɛgɛsɛgɛ k'a ta وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ما منو كلا هلا كرتا على كو وادم كا أولوية أنذرتهم يولدي أم لم تنذرهم ولا ما يمولدي ولا ما يصدر لا يؤمنون في لمنيا جلالك هنا لا ما هو أكبر ونرى جنبلي على هنا لا ما مرقا فل بي يجيني جاتي كلا باو كمني دمنا إنما تنظر إكادو إبي ما دي سوزرا مني تبع الذكرى ما مني أبي تقول لا دلي كانوا فيه وخشى الرحمن turungoro masaka nema minu ni o kera ye ni ayre aro ni ngala tende abi imiro la kasra ala nye bilgay bi kasra nye tengala la fabashirhu otigala man soja bi maghfiratin ni ya fa wa ajri an sara karimin min gabo marama de ni ladira ladil kame inna ma tudri bi ma de sonzira man mami taba ay tugura الذكرى ladil kanu fa bilgay bi gidula koni oh يما فرو خشر الرحمن asirana rahmani rahmani ko di turungora masa oh iya ami mogo ulla somi sira alanye anyi ruwa nya kasay ti sira alanye nene ye kema ka famu chomi o sira nye o tukote koy ni ma pama bamu nene e sira sanye am sira tasmanye am ta gulu fatonye am sira warabanye o sira ani alanye ala etkore ana ala ni nyonje nye sira mi fo la atate koy o sira fe nyoye na verala la ma fa pia on neni ala tagrate ira ma verala ala domi afitna bulo grunge opma dakurinya wa khashar rahmana ma fi gode wala ko asirana wa asirana rahmani koredi turungoro masa arama de mira ala ni genye kan ganye opmana ira bi malo ala nyefe kamo bamano go ma bisira ibonya banye ay seto law mama ko nyuma ke ka ke bunya ibisiranye imulamo o ala ye siranye o de baka ko arama de kangi miri ala ka kelew na yede wala farbi suma ngana kera ka ayega ko siranye fedo kella o kote o bige feminuna nyo de fossa wa bebe sirawnye ay ala ka siranye tenu
o manyuma orama ala do ba bede beta afal ma seblan bulu flat nemu nye fla alde na ja baci na ah afone ni ngojugi ni nge inseni mula ala ma karga mo ka sura pisa ala te hinna ne ka saka ndabla wa arba ni rai daki miri raka lala imsinga jibi jigi ka tolaw ngaraki dama minge asiba ala ki leburo da ki se karo ka mutu buniya ki ga ala mani shike ere kani miri irala kay miri ala ka sutra la nyono minu me ni fangani soro no lu kakala ngawlu ta ke gangala ngala nyona ke ba ka ngala ala ta ki lebu ala ta ka fuike o lu kala o ibisinga nyaji boti kala barkata wala kra ko o mi nyoyde o nyaji ne jana mati so koro arma de ki mira ka ko ketala ka singa nyaji boti ala kra ko o nyaji to ngo kele jana mati so koro anda ko bae a jigi tigera yere la ka singa ya ala ni manyana mo ne turala wala bo de no o mama ni aka shushe miri o la tika ko ke nyonga kida sira yere nyede sira yere nyai mai foy kele na la kele wati do ire dali imiri yere ka ko ke tawla de ka kenyonga na fora bi ko karta ka bana manye wala ma ni karta turala a fo femene bulu mi jira bo ngala la ira ba fo ye ayte ibito mirate ira ba nyaji bina kuna ja nyaji do ngana soro nene ami tlige ngala katlaga na shube ga gorondo la fo ka tabo atwadi ibuso ko ko ga wuli ga tiko ko ka tachena ita cheno mune biga nyina mami nakono bengalaki amina wajuli waramu na ere dama do andara bano ko wajuli karama ko ke adama de ere kono fo ere duka ke wajuli kalai ko wajuli ke mo basoro ma shite ikilindale idis go bi yere blate kay galla halaw kenyo a fo de mo kuna ja be kuna ja babu kono mono tandara wajula o ere gele am tlaga adam ne ko gra ba fo make amani na la fe o karamo mi ka adama de ere diskune nabi blaka miri kele fogi blaka na kashila ala ka odus ko dinna bula jele mo o mo khshir rahmana aye imiri ala ka nemo la kasira ala nyeti bilga bi kasura nyata la ngam sai nema mi ga ko nyabo la sa ako tigala ma fo bashiruhu o tigala ma landi soja bi maghfiratin ni ya fay mi ya fi mo pian ne ala do wajiri wo mitla kay sara kerimin sara la mi ngabu ngabete sene mi saka nda ma soro ere amirati tayre o may inna nahanu ikaro ne ala nuhyi al mauta ne de bi shu nyana maya ne ma tigi de ne alay mo da fuye ونكتب ما قدموا وكك ولا فمو فن نيو كك قبلا ويرني لا هراي نمسم من نغلبلو وآثارهم أنو ينو من دو جيه كنو نممر من على بلو وكل شيء وفي بلجل آسيناه نعلى كما كابجة منه في إمام من قفل كنو مبين مني أولا ولا ليدو yaza nalaka ya fate kula shena sina huni ni gafarde bebe jete mine mengala bulu nae anga jete be mine andi bokoy kamo dodo be allahumma hasibna hisaban yasira ala ika jete mine ake dodo ne anon fe mi nyine ami fili nyegoro ko kacha kana ko injora ngoti ni ya chora ngwandi bode wadrib lahum misal yadumo مثلا اصحاب القريه نقول مثال يدي ده
dugu jume iz jahal mursaluna mana cidew nana dugu mo dugu ngam misala di man numa dugu min ni cidew iz jahal mursaluna mana cidew nana dugu mo ala koni ati pago bla jamana shigin dugu shigin kabila shigin faga soro aga ladli banana aya toke na bo na ye kefe na ye fenga mindo o e bagamoy ho abi sonzarari ke folo ako dugu mbe ko iz arsalna ilayhim sinani anye ciden fla chumo ma fla chi umo kanu sonzara kanu ladabo ka jiraw la na tarata may na tarata betane awru ya do hakli jiramo akanan geta fakadzabuhuma we ciden fla mengalu ndiya a banguna chow ma korba kade ba dakono ambe ben bongna fazazina alako anye don nu nya kubaya anyu deme bi salisin ni ciden zamanani oh faqalu of my komi ma kera sabai cide kera sabai sisa of ma dugu minu ya dugu min ni ulukunya ma ya cide fla galondia ala ko nye sabana varauka faqalu of ma sabai mbe jira ka fasa inna ikado on ma sabai ne ilaykum kana aw mursaluna anjiledu qalu dugu man nungo ma antum eh aw make foye illa fana kara basharun falgolo tigi misulna anyona on se cewa muturi aw taw nyona wa o ma anzar rahmanu min shay'in masar rahmanu ma foye jigi in antum aw make illa takzibuna aw make foye la fana kara angalo diga abangalo diga dala uka jabi kare ko gura kanyashi ma sabai mo cide sabai mo ay arabade ga tulo golewa andale do no yo innal insana li rabbih lakanudu tulo golewa jeng gona gona ay anoti farade ala flaga fani ma fla ciramo ayo lungal nga nyake sabaye o sababe kana je mugo soka sira jirala akol ma ya on nyona fargolo tigi dowde ala ma foy jigi matara man ma foy jigi ata foy la ngalo ndiga ko inantum ila takzubuna ay do ngado qalu cide nungo rabbuna mandigala ya alamu alde be donke on do ma be donke ala koray ala bado inna ka fo on ilaykum kana awmo la mursaluna kado anjile do de koray ala ya do on ga cide kana awmo cendo de ngaba mamulu wama alaina nga on foy ta onga foy mo wajibi onga illa fanakara al balagu chila sele al mubinu ka dakana anda yode anda ka majako ya min wajibi le do anga ode ni iko ma sanda ma anya fafo ka mbafo ka jefo ka fifo wona ta ba ko ay kala ma foy jige wama alaina foy mo wajibi onga illa al balagu mubinu fo chila sele ka wala o chide be dawi ya muratibul ala fa ki mashi jako ya nimi zona bana maso falai qalu ukowo inna tatayarna bikum hey anya bade inna ikado on tatayarna bikum aka tiri juga meni ka ndoro de atire ga jugu ngo ku bebe aka chente la in lam tantahu na ma dabla de aw mun me ka ngala ko ma foya ka ichire ikado anga ku bebe aka nyami atre wulledu aka tre juga nyama wulledu la in lam tanu na mato la nar jumannakum amina boni gongore foka fa wala yamassannakum minna azabun alim wala jaba gelembe aw soro ka ba on yorola abawna ayta na yere abanga dugla qalu chido ngowo ta'irukum maakum ayde aw ga tere juga de wala ma nyama ma no awrude do on de ay zukirtum on gele ka hagla jigi wala nyuma nawa
o nyama be mi nyama bola bal antum qawmun musrifuna aw ye jamakulu min da zagolawdo on amma juma ba amma juma nyereke o maaru ka murtili o de ke me tereye min wille do fa on de وجاء من أقصى المدينة شرننا كما فوتو يرجع في رجل شرر يسعى أبي تريا ولا ما بيقولي قال ألكو يا قوم إيه نعمكو اتبعوا أيتو المرسلين تشيدو نوفي شرر برا فوتو فانجا في ألنا نافو أكام بوي ساقان يبدأ يا قوم إيه نعمكو abe ka chide munu meni muruti ni bamye de akwayatu ittabiul musalina aytu ala ka chide nu no ittabiu aytu man wala la yasalukum ajran utaka sara ina fe wa hum mutaduna wa ma kana nunu ube ka sara jira utata fula nyini ala fe aytu no fe وما لي لا اعبد الذي فطرني mume done mode mune done mo koloti masabato masami nyene da fatarani masami nyene da wa ilayhi turjauna wa abbe bitlaka na sagi kana o masakelemo ko ne me kan ladi kuma tane tamo ne sene do ngala ne tuguru no fe ne gonda ko fan ladi mumene bali masami yenda ko ndi go no fe andre a takhdimi duni alihatan ne gata jo warawta jigida fengoro ka min duni min ala taklenyi in yurid ni rahmanu bidurrin ni alami ni alay turungoro masai no ye toro lanyini ne la tughni anni shafa'atuhum shay'a jo minu fengoro minu ngeme kan duro ka olu tiga ne bal foy la ka bo ala ka promo foy o joga foy balnena ka bo ala ka toro la ولا ينكزين وتسكن كشيره إني أو ما يكانوا ني نوكرا إذا لا في دولار مبين غير في الله فيلم ينو دام كنا ككلا كنيا ترالا من نونو فدرة نيجي إني ألبي أبيتانا كماي يكانوا ني ما كانوا باي أمتو وانا لمن أنا بربكم أبلا جلي دام منا فاسمعوني أي لامه okore meka ladil kamina mo chide nu ngatu ko nyoknga ay la mala de o dine ku wala maw lu chamanga la halani o bakar sayyidina umar sayyidina ali nu obega la halani munu dugura al karana fe jona ban haga da kunu yakini aga mawi ka usuru masura mawi evana tara turu foto gaina foto ga moru ka kenawa nga joke baga karsa ati sabali akadda kure wala foto ma bebi aka ka wala foto bebi aba ka ladi mina na kwati sona nga kapma kunda famo ay ni kono mi waye anga hereben saba folo peka dakurunya de ni idina ku ma ku wala fa mina chide fa be aba la hala de ni mamun fana ahmadiya folo ya ka yoro lay aru baro ka fo wa fana ka la de yo ni mi me kan ma ko ne le menena ala ndaba aw bere jere do man fasma woni op ma ilame ila dukhul jannata afara chenye sa itara roma itara yo nyumana de ادخل الجنة دوال جنا كنو قال كينغو يا ليت قومي يعلمون الناس رنك مو بادو كو بما غفر لي ربي علي يا فمي غني كرساي نا يسرو بودو صح ندبا ما يا فمي غني نا يسرو نومودو وجالني كتلك ان كرساك من المكرمين ما بوينو نوي وما زلنا على قومه من بعده من جند من السماء أكون على ما جيني شيكة أكم بقوكا
chanyira ko fe min juddin kala demshila mina sabai ka basangulula o ma kunna ne rala make munzilina o kala demji sambe kana makama ko jako ya abada chide unda ila diliye mamun fana sona ka fara chide unga lu fana bi do fara la dilika abana fana bi ladi de utima jako ya in kanat illa sayhatan wahidatan akoy kado ka fo maga foye fotlo kangele do kangele kilipew فإذا هم خامدون باب سنغا كي إنا فو بغرمو مانغو مسما تيو نالا كو بي دي من يورون غلي تشوت تو كان غلي باب سما on ngala jie kono ya ati arama de minate nabi nega ki nega musa ka dina famu ni dande me bate alati problem ku jie kono ya de ni dande me aka chido ngunga sa ka saka to a ba jira la he chainda ya rabulo ne da ya ci ko min de sigi nyaga sa ya hasratan al ibadi bone nimisa alaka jonga o nimisa jumenye ma yatihim min rasulin chiden shit nanna ma yatihim natnake umo min rasulin chiden shila illa faga soro kenu armado me bihi o chiden yasazi umu barabola o armade ya fole fla ala fesa wanjo de ne je watibe ko chiden shit nanna armado mo faga soro armado umu barabola ko ke yele ko fe ko ya armade ya ta joyi ko kamina wala bete ay chiro fana ko to uma ke yele ko fe nu ma ke fatoy ko bemi ido mbel jila ko digi abodo muhammadi qur'an ko na faramo majnunu ko masabe ko majnuni atara dugu dora we malangolo ni fato ndi so mbela ka bo ko fato do ko ga jongi bega ho tala ma yati natna ke adamadu mo min rasulin chide shila illa fa ka soro kanu adamadu ngara bihi o chide yasa ziuna ko barabala wanga la halale fele ale sinin chide nana adama dewa amendo soro ka fo ko ne adama ne rata chugo ko ne be ka fo ko kama imam mahdi no hadrat mirza ghulam ahmad amana sidima akile ga wele da pati makulunde kafira kumate da jala kumate laguji kumate no ma fo amo no ma sabe ka chama aya betana la be chugodi kuma ala re ambo atwadi mbado kono afo adamadu ngeru da chugo chide shit na umo faga soro ubu ko mbara bala falo abe mamu ngono ko chiriya bana hayde mo fotte menone ako fefe mena na adamadu mo adamadi redda chugo ay fago kala falo fago ke yela ko fay falo alam yaraw ayala umma ye kowo kem ahlakna ka kolu nye qablahum sange me chaman joli jobe nina ala yo halaki yala umma yala mo lege kama ahlakna ne ala halaki lige joli la qablahum ko awnya minal kuruni sange me chamati gula ko wala sange me chama mo ne o chama halaki de be majenda patlobu mangana wa nu barote anya bula utemana waru binatame temani da matade annahum ilayhim la rajiun amma ko do mangande ko
aw ko doti sai kana bile de sai fe nu eti sai kana ya ambe be kan da do kono nimi de na temena baro de biki ko sa i baro bo ni kenga nyuma nge onafo ni ra juguma nge onafo de of ma anga to anga asaru ka ke nyuma unyi amen no min do ango o ka ke nyuma yi abi baro minu me ka kina fo do sara utla kana kana maso echen ye nyama abole shen kelimbe ni o shen kele ga bana ma nyuma di shen flag ma jugu di shen flag wa in kullu lamma jami'un ladina muhdaruna o fen fen ni o temena i ka do ala ko o shite fo ka soro u beke me nyonga ne ala yorola beke me nyonga kana ne ala yorola wa ayatul lahum kaba ko refle u yedre el ardu kolo nye el maytatu du kolo sale ahaynaha ne ala yo nyana ya wa kharajna anya bolke minha o du kolo salena habban sumangi sawla fa minhu yakuluna ufle o dumni ka kabo sumangi sayna ko kaba ko do aw ye na ita bawe du kolo wo salen goro ko fe ni ala bo nyana ya ni sanyi nani du ko jale ngoro ko foka fa be ga buri bi unjara kongo ko fe ne ala bina du kolo nyana ya ni sanyi nani ni biu ni fenugu fo be ngina mo fale ni fo du kolo be ko jaye ko gura fele bi ja katla ka sumangi sew ko lu labo du kolo ina o betla ka dumini ka bo kesen nuna sumangi sen nuna ako aw tashi baw ni shita wala na aw yewa ka fo ngala ise kola wajalna fiha jannati min nakhilin odu kolo jalen ako ne alabina nako furu chama ke odu kolo kabo du kolo jalen min nakhilin tamarusuna wa nabin anin begusun وفجرنا فيها من العيون تتلاقى جيك كونيو تشي اكونو لياكلوا كون بابي كان على موسى وكدمني كمن ثمره جيري ندونا ولا جير دين نونا وما عملته ايديهم انو يرب بلو وكو شيكا بارك لهم فنا وكدنيا كبولا افلا يشكرون يالا كوتنا على بركه دوا غراي نيفم نو بوفنا على بو كاني o yala eti miri e fana kanga mo say barkada kan ke abi be kanye du kolo jale ngoro kan jigiti ka nga alle de mina say jiga yere ka fem wala an chita anda shike ama bedo ketoy o akoko o fem fenye kwa da barade ko nene aw ka dumini ke jirde nuna on de jirde anda fere anda falere kwa fala yashkuruna yala aw tiga barkada baw yowa atina ala barkada wa min bede ka aw kamo ala ma hitaji kata jila ama hitaji kata sangula ma kata dugolo la imem ke an adamadu kanum be ala yoro am buyam ma yoro amin be kani ana pamala na ba afala yashkuruna yala tibarka dawa subhana alladhi sana bi masai khalaqal azwaja kullaha chani muso bela jelena wala ma fafla ma fe beda mimma tunbitul ardu kabadu kolo ka falmuna wa min anfusihim ana yarakuna wa ma la yalamuna ani fewro la otamino fafla la hala plan bela aruwo jiruwo falfen warawo chani muso la hala wala ma fafla la hala ko ben bela
wa ayatul lahum kaba ko wara fle tashiban nunye الليل واكو شوف لم يوي نسلخ منه النهار امي تلي بو على كونو شوف لا نسلخ امي ولو بو كالا مي نسلخ امي ولو بو منو كبو شوينا النهار شو لا كوني ناي شو ولو ولا كيف لنا ذلك تقدير العزيز العليم وشوني تلي akoni masaka dandigali de to dasigiliye masaka dasigiliye ni tashi a masai se kola de o shuni tle ni o bato ami ko chamanga la halado ni shikunde on daro ka vo tle fela fe yelbike ni tle fana ka tle fela norote amara do ka ba shubela de fe yeltike o tle fela shubela o be atwari abi kuma wora fo mi ndoy ale bi gbelani no ya fana fo kana ani fili abo fana ta yuni tle bin beta masa setigi ani doni baba eh فإذا هم مسلمون أي فإذا هم مسلمون جوري كراي ni anye shu lo bwala clé fela de bina dakinaga والشمس كو كلم يو تجري على بيبولي لمستقر سبات يرو كمو لها من غير ماي ذلك ومن تقدير العزيز العليم مسا سيتي اندون بابا وكا دانزيدو كلي كالو دولو كمغا abbe danzigi abbe bi ka koli kono bebe ka tam shiri do shila ko masa setigi doni ba o ka danzigi lido Quran sulam bisawani duruna bisan worona no surati yasiye ale aya bisawa ane segina jokaral de lassa Quran sulam bisawan worona aya bisawa ane konondona bisawan segina jokaral de lassa inshallah taala